Nin member sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ mugan dafara ni miniti 30 Côte d'Ivoire jamana kan an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw kun kan ni a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye kelen. Ministre mun ɲɛsinen no jago ko ani usine ko kunkan ko o ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni alamisa don utukalo tile 6 ye u y'u ka réunion ta ko 30nan kɛ réunion mun bɛ tali kɛ carburant ko kunkan an ka jamana kɔnɔ o de y'aw ka bi bamanankan kunnafoni na kumaba ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔna la. Ka foli kura ka a ɲɛsi aw ma. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kunnafoniw na cogo min na minisiri mu ɲɛsinen do jago ko ani usine ko kunkan ko o ɲɛnabɔli ma ka bɛn ni alamisa don utukalo tile 6 ye u y'u ka réunion ta ko 30nan kɛ réunion in tun bɛ bololafɛn mun kan o de ye carburant ko lahala an ka jamana kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi carburant ko a kɛra a basigira Mali kɔnɔna la fo n'a kɛra yɔrɔ fila ye n'o ye Nara ani Bajangara k'u bɛ wulikajɔ ani cɛsiriw la cogo min na fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ walasa u ka se ka carburant sɔrɔ. Korotum Jabate ani Dramane Malika sɔrɔlen don. A bɛ ɲini ka san kelen bɔ sisan don o don an bɛ nan sigi ka kuma ka tajiko lajɛ pour que jamanadenw ka se ka tajiko sɔrɔ sécurité la ani nisɔndiyaya la. Bi an bɛ se k'a fɔ ko fɛnba kɛra caman kɛra aw yɛrɛ ɲɛ b'a la. Kabina mois de juillet jusqu'à aujourd'hui fo bi mɔgɔ si tɛ kɛ ka gasoil sɔrɔ mɔgɔ si tɛ kɛ ka essence sɔrɔ o bɛ kɛra parce que GMPP ani GPP an bɛ produit san an bɛ na n'a ye an ka sadasu b'an escorter an bɛ na n'a ye sadasu bɛ sen la sous-nitilé an fana bɛ an sen ka sous-nitilé an bɛ an ka citernes fa an bɛ na n'a ye olu b'a escorter ka na n'a ye Mali la nin bɛɛ kɛra parce que an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo. GMPP, GPP ani administration an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an ka jamana kana souffrance sɔrɔ tajiko la o de kosɔn bi an bɛ se ka fɔ alhamdulillah taji bɛ Bamako kɔni fara an bɛ ka ɲini Ala fɛ pour que Bamako fara cogo min région fana ka dɔ sɔrɔ. An ye ɲɔgɔn ye bi alamisa utukalo tile 6 ka sigi ka fɔ kɛ dɔ ko dɔn ko an bɛ sigi ka fɔ min kɛ k'a lajɛ an ka jamana tajiko bɛ lahala jumɛn na o de y'a to an ye sigi kɛ bi ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ y'a jira k'a fɔ an bɛ se ka a fɔ bi ko dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔ an ka jamana citerne 600 ani 98 o de nana an ka jamana kɔnɔ fo ka taa se miliyɔn 30 ani miliyɔn 2 litiri ma. Miliyɔn 30 ani miliyɔn 2 o litiri o nana o min kɛra o kɛra sababu ye ka nɔgɔyaba kɛ an ka jamana ka tajiko la ka nɔgɔyaba kɛ an ka jamanadenw ka tajiko la ka nɔgɔyaba kɛ an ka jamana yɛrɛ ka baarakɛlaw ani baarayɔrɔw minnu ye usines ni baarakɛyɔrɔw ye olu bɛɛ ka se ka u niyɔrɔ sɔrɔ tajiko na min bɛ kɛ ka se o nafa ye mais an y'a ye k'a fɔ fana an y'o baara min kɛ o ye ko ɲuman ye nka an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ nɔgɔya kɛra o kɔrɔ tɛ ka gɛlɛya banna. Ni nɔgɔya kɛra o kɔrɔ tɛ gɛlɛya banna o kɔrɔ ye k'a fɔ an ye waleya minnu bila sen kan min b'a to nɔgɔya nin bɛ kɛ an b'a hakili to o wale ninnu la ka an fanga fara ɲɔgɔn kan k'o wale ninnu sinsin k'u jɔyɔrɔma don k'u don ba la min b'a to don nataw la alhamdulillah an bɛ se ka to ni nɔgɔya nin kɔnɔ an kana segin kɔnɔ k'a la o wale y'a to n bɛ an ka baarakɛɲɔgɔn fo GMPP ni GMPP an ka kɛnyɛrɛye baarakɛlaw minnu ɲɛsin bɛ pétrole ko ma u ye wulikajɔ min kɛ ka ɲini ka san 1 bɔ date t'u ye sunɔgɔ t'u ye sigi t'u ye u y'o wuli ka jɔ min kɛ alhamdulillah an bɛ kɛ ka o tɔnɔ sɔrɔ bi an ka jamana ka basigi la min ye tajiko ye mais an y'a fɔ fana k'a fɔ an tɛ se k'an sigi k'an jigi da jamana kelen kan an bɛ taa taji san jamana min kɔnɔ ka na an ka n'a ye Mali kɔnɔ o de y'a to fana ka an senyɔrɔw caya bɛɛ wulila k'i jɔ fana yurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo di tajiko la an y'a kɔlɔsi k'a fɔ belebeleba de bɔra yurugu la donc o ye ko ye min ka ɲi mɔgɔw bɛ kɛ ka hakili sɔrɔ nka an y'a ye fana o yurugu dɔgɔli fana o ye k'a fɔ taji min bɛna jamana kɔnɔ sisan a hakɛ ka ca se k'an jija hali bi jamanakɔnɔden kelen o kelen i mago bɛ taji min na an ka se ka na n'o ye e k'o sɔrɔ. Kadiriya ye kalifa kura sɔrɔ maa min ni a tɔgɔ ye Cheikh Moktar Kibiru Konta ale kɛra kadiriya kalifa kura ye a baaraw kɛra ka bɛn ni tɛnɛn don utukalo tile 3 ye Segukaw fɛ yen nɔ. A kɛnɛ kan Seni Konate tun bɛ Serifula Jabaranso tɔgɔ la Samayira Sanogo bɛ a kumakan na se.
Sheikh Moktar Kabiru Kunta ale sigila a fa nɔna confrérie kadiriya kɔnɔ Mali jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ye kɛnɛ belebele dɔ labɛn na ka kɛ miiri ani tasi ye ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Sidiyaya Kunta mɔ ni ka laban ka kɛ duwawu do kɛnɛ ye ka ɲɛsin a denkɛ mɔ min sigila a nɔna golo kan. Sidiyaya a y'a minɛ a faw ra k'a minɛ a mɔkɛw ra ka taa s'a tuloma samaw ma a y'olu de ka sira labatɔ fo ka taa s'a saya ma. Sidiyaya fatura ka kɔlɔsi de to a bolo. Ala y'a ni minɛ ka kɔlɔsi to Sidiyaya de bolo. Ni mɔgɔ ye mɔgɔ fɛ ba ni Sidiyaya tɛ. Wa Sidiyaya kuma o kuma a bɛ min fɔ kundandenw ye o kɔlɔsi de ye. A ko kundandenw a y'a jija kɔlɔsi fɛ. An ye ko dɔ k'a faw de sɔrɔ nin kan an mɔkɛw de bɛ nin kan wa nin de y'an ka baara ye a y'a jija a ka wuli k'a don a ka kɔlɔsi ta wa Sidiyaya sara k'a ye mun fɔ a y'a kɛ dɛ an kɔni min fɔ Sidiyaya ale kɔni ta nɔgɔyara Ala ka lahara nɔgɔya ma Ala k'a kungo to a ye. O kɛtɔ ka ɲɔgɔn falen kɔrɔfɔw la kumakɛlaw ye a kɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka se ka ɲɛfɔliw kɛ maaw ye ka sanga ni baara kɛli ye nin waati in na ni ka laban ka duwawu kɛ ka ɲɛsin Ala ma hinɛna Sidiyaya Kunta mɔ. Sariya kun y'a ɲini an fɛ ko yanni a ka sutura ko golokasi ka sigi de sariya de kun y'o ɲini nka jamana cogoya kosɔn ani waati cogoya kosɔn ani yɔrɔ yɛrɛ cogoya kosɔn ani a yɛrɛ cogoya kosɔn vraiment an y'a ɲini u fɛ u k'a to Ala ni kira kama a ka suturalen kɔfɛ an ka sɔrɔ ka golokasigi sigi an y'o ɲini o kumana jɛngɛra n'o ye o de kosɔn an y'a kɛrɛnkɛrɛn k'a kɛ bi. Ka nɔfɛtugu o ka dantigɛliw la ani ka sanga ni kɛnɛ bonya ani Ala wɔrɔma ye a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka se ka diɲɛma ladɔnniya k'a fɔ Sheikh Moktar Kabiru Kunta o de taara ka bila a fa nɔna ni ka sɔrɔ ka a forobasigili baaraw kɛ. Sidiyaya denw a kɔrɔw a dɔgɔ kanubaw balima bɛɛ kɛra min kan Sidiyaya denkɛ k'a sigi Sidiyaya nɔna sabali an bɛ min ɲini o kɔfɛ den durutani don an b'a ɲini an kɔrɔw fɛ k'a ɲini an dɔgɔw fɛ k'a minɛ an jɛɲɔgɔnw fɛ dugu alimamiw dugutigiw kɔminɛ n'a laminiw diɲɛ alisilamɛw an b'a ɲini bɛɛ ka dugawu kɛ den ye bɛɛ ka dugawu k'a ye. A seriyala maa caman fɛ depuis diinɛ ɲɛmaw yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ni kɛnɛ in baaraw min jɔra ka bon kosɛbɛ confrérie kadiriya kɔnɔ a kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye wele ka da bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ ni dɛmɛ ka taa ka ɲɛsin kalifa général kura mɔ a ka baaraw kɔnɔna na. Ka dugawu kɛ kalifa ye kalifa général Alpha Sheikh Sidiyaya Kunta Ala y'ale mu miniji dɔgɔya ka kɛɲɛ ni sisan ye ni bi y'o ka tile 7 sarakati bɔ ye an bɛ dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ala ka hinɛ a na ani a silamɛsu bɛɛ lajɛlen Ala ka rahama kosɔn sallallahu Muhammad. N'o bɔra ye filanan an y'a kɛ ni an faw an kɔrɔw kabila cɛ ni muso denmisɛn maakɔrɔba an ka kalifaw minnu bɛ yɔrɔ janw na Maroc Tunisie Algérie ka na Abidjan Sénégali Mali yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ka yamaru kɔnɔ an ye kalifa sigi fana kɛ an y'a kɛ ni Ala kɛra ka sunna ye o ye jumɛn ye n'a kɛra yanni ka kalifa sutura o ye Ala kɛra ka sunna ye n'a kɛra fana kalifa suturalen dun kɔfɛ o ye Ala kɛra ka sunna ye a fila bɛɛ ye Ala kɛra ka sunna ye a si tɛ fɔ Ala kɛra ka sunna kɔ. An ma ladɔnniya k'a fɔ nin baara min sigikun ye ka se ka confrérie kadiriya o kalifa général kura sigi ni o min kɛra Sheikh Moktar Kabiru Kunta ye a baaraw fanba masiri la ni miiri ni tasibila ani damakasi baaraw ye ka ɲɛsin dali masa. Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema Al-Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Cherif Ousmane Madani Aidara ka Côte d'Ivoire tournée okumu kɔnɔna la ka bɛn ni utukalo tile 4 o kɛra bɔnye don ye an karamɔgɔ o bolo korogokaw fɛ yen nɔ a taara bɔ sigida ɲɛmaw la a nɔfɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Buya Kulibali Amadu Jalo ani Dambele olu tun bɛ a nɔfɛ.
Mali silamato nga fara ɲɔgɔn ka jakuluba au conseil islamique du Mali ma ɲɛma, Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma, silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madane Haidara Korogo kɔnɔ a taari ɲɛda dugu ma ɲɛma dɔw ka yɔrɔ fɔlɔ min ye sirifikɛ bisimila o kɛra Korogo maire ye. Korogo maire ba Lasina Ouattara n'u kama ko LASPR a nisɔndiyalen fari foni ne sirifikɛ bisimila a ka bureau kɔnɔ. K'a yira k'a fɔ Mali kɔrɔgɔ ma kelen bɛɛ ye kelen ye. Sikaso ni kɔrɔgɔ tun ye ko kɛra ɲɔgɔn fɛ. Kɔrɔgɔ de tun ye ko kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tubabu le nana fara ɲɔgɔn na. Tubabu le nana bɔ ɲɔgɔn na. K'u fo dante foli min. Aw fo dante foli min na. Ala silamɛya jidi. Ala ka silamɛya jidi. Ala y'an laban silamɛya kɔnɔ. Ala hinɛ tagabagaw bɛɛ lajɛlen. Olu min ka kɔrɔgɔ kɛ kɔrɔgɔ ye. Min ka kɔrɔgɔ kɛ kɔrɔgɔ ye. An sigi Madu Usumani la bi. An sigi b'o dole Usumani. An man kan ka ɲinɛ o kɔ. An man kan ka ɲinɛ o kɔ. Haidara fo. Haidara fo. A ye fɛnba ye. Ye belebele ye. Ala k'a sigi Ala dɔ wɛrɛ fara kan tuguni. Ya Rabbi. Ko cira yɛrɛ jɔnniba dugawu la. Kira yɛrɛ jɔnniba ka dugawu la. Sɔli kɛra dɛ. Sɔli kɛra. Mais n'an bɛɛ tun ye dugawu kɛra cira ye. N'an bɛɛ tun bɛ dugawu kɛra. An bɛɛ tun b'a dugawu de fɛ. Siga t'a la. Mais an ma dugawu k'a ye ten. An ma dugawu k'a ye. I t'a tun bɛna to n'an ye yan. Tiɲɛ. An y'an dugawu bɛ sɛki ye. An ka dugawu bɛ belebele ye. An b'a ye dugawu fɛ dɛ. An b'a ka dugawu fɛ. Mais an fana bɛ dugawu kɛra ye. An ka dugawu k'a ye. A ye mɛn an kɔrɔ. A ye mɛn an kɔrɔ. K'an wajibi ka ɲa. Tiɲɛ. Ka dugawu k'an ye. Korogo maire ye kuranna 4 da k'o kɛ bonya ye ka ɲɛsin bani mɔ a ka dugawu k'a ye. Quoi vraiment Asadin ɲɛmɔgɔw fo yan mɔgɔ bɛrɛbɛrɛ le mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ a tɛ n fo ngali kɔnɔ ka taa toujours a t'an fo ka taa n fo mais a bɛ nana ko ko chèque bɛ nana n ko bon a fɔ chèque ko ne bɛna kɛ n'ala sɔnna n natɔ de tigɛ ka bɔ avion na n natɔ de ka bɔ ko n fɔ ɲɛna ko a y'a bɛɛ di a ma o y'a bɛɛ logistique ka bɛɛ ɲɛnabɔ mais baraka ye fila ye breton sarasɔrɔ baraka la parce que a ma n bɛ nana k'a fɔ ko taga i y'a chèque fo ye ben n'ala sɔnna n'a ka temps sɔrɔ Abidjan an bɛ taa an bɛ organiser an bɛ taa fo ka taa fo Abidjan ouais c'est ça non voilà quoi vraiment n tɛna miɛ ya Tɛnkɛla maire bɛ yan fana voilà ale fana Jasuba voilà n ka adjoint maire fana bɛ yan ale fana ye Fanɲɔgɔn ye adjoint maire fana bɛ yan o to ye Salif n ka dɔgɔcɛ la bɛ yan ale fana Cissé voilà Sila Cissé voilà vraiment an ka cɛ yan wa i b'a dugawu k'an ye ani n ka Beninjɛ wa i bɛ ayiwa an bɛ Ala de fo ka Ala barika da ka Ala wale ɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ an jatigiw fo an bɛ yan bi maire ka bonya kɔnɔ ani jamanatigi an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn anw ka diinɛ ko ka diinɛ bonya o ye Alakira sɔlala salamu ka taabolo de mais monsieur le maire a y'an bonya depuis an bɛ Abidjan a y'a ka baara bila bɛɛ b'a dɔn Abidjan c'est serré a ka kalan malgré tout a y'a ka baara bila ka na an lajɛ ayiwa an nana yan fana kabini an nana bonya ni karama agents y'an kunbɛn fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ an b'a fɔ ko Ala k'a sara bɔkolo ko b'a la quoi mɔgɔ mana ɲɛ cogo o cogo n'i y'a jate minɛ n'a t'i fa la a bɛ ba la c'est sûr mɔgɔ kɔni bɛ kalan i bɛ se ka kalan i fa ye i bɛ kalan i ba ye i bɛ kɛ fɛn bɛɛ ye mais sans doute i b'u y'i la quoi o la an nana yan ko an ye bonya min ye ani an ye karama min ye an b'a dɔn bɔkolo ko b'a la quoi o la an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn o ka don u ka dunankɛ a nisɔndiyara n'a bɛ fɛn o fɛn ɲini u y'a bɛɛ kɛ o la an bɛ dugawu k'u ye u bolo bɛ baara min na Ala k'a ɲɛ u bolo de plus an bɛ dugawu kɛ Côte d'Ivoire bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ don Côte d'Ivoire Ala ka bɛn don Côte d'Ivoire Ala ka kelenya don Côte d'Ivoire. Bani na taama ɲɔgɔn sɔrɔla ka bɔ yen k'u kunda Korogo silamaya ɲɛmaayaso kan n'o ye Kozimu ye Korogo misiriba la. Wagati degun kosɔn kuma caman tɛ yen an bɛ Ala barika la a ka nɛɛma kan ka Ala fo a ka nɛɛma kan nɛɛma jumɛn min ye silamaya yɛrɛ ka nɛɛma ye an bɛ Ala barika la o nɛɛma kan min ye silamaya ka nɛɛma ye ka tila k'a fo ka dugawu kɛ an ka lolanba ye
nin ye anw silamɛw ma diyagoya ye an ka ɲɛmɔgɔba ko ten sallallahu alaihi wasallam man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrimu dayfahu ni mɔgɔ mɔgɔ tɛ lolan bonya e y'a lɔ k'a fɔ ko ele tɛ ciraba ka mandun dɔ ye sallallahu alaihi wasallam pour danser an bɛ an kelenya ɲɔgɔn fo tubabu ye frontière kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ mais l'islam n'a pas de frontière frontière ti silamɛya la silamɛ i mani silamɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ o yɔrɔ i dɔ de ye ni silamɛya kun faamuna an kun bɛ lafiya kosɛbɛ silamɛya mana k'an fara silamɛya mana k'an kɔ don ɲɔgɔn ma silamɛya mana k'an ba ɲɔgɔn na e silamɛ ne silamɛ n kan d'o ma alakira sallallahu alaihi wasallam an bɛɛ bɛ silamɛya ta ale min nɔfɛ ale ye kafiriw mara k'a ka so fa bolisɔnnaw na k'a ka so fa kerecɛnw na k'a ka so fa yahudiyaw la o sera ka tuubi cogo di n k'u gɛrɛla la de n'a kun banna bɛɛ la ka bɛɛ gɛn mɔgɔw bɛ tuubi cogo di bani nisɔndiyalen ye foli bila diinɛ ɲɛmaw la korogo misiri ba la k'a ye k'a fɔ a bisimilala ni bonya ni karama ye a diinɛ ɲɛma ɲɔgɔn fɛ o b'a jira k'a fɔ diinɛ ɲɛmaw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen de la baara sɔrɔla ka kunjɛ ni dugawu don ye hali bi an bɛ to Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛ tɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara ni a ka délégation ye i kunda bunjali kan o baaraw kɛra ka bɛn ni ntɛnɛn don tukalo tile 5 ye a kun bɛnna ni bonya ani karama ani nisɔndiya bɛɛ lajɛlen an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ araba tile o ti kalo tile 5 bani jabala la korogokaw fɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw n'an bɛ sirifikɛ fɛ yan'a ka sira ɲini k'i kunda bunjali kan u mago bɛ sirifi duwaw la bani bɔra ka so dafɛ ni k'i kunda silamajama kan kanubaw n'an bɛ fa bɛɛ lajɛlen la bɛɛ mago bɛ sirifikɛ ka duwaw la lɛrɛ damadɔ o kɔfɛ naga ɲɛ 16 sanga 17 16h13 di Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali Maniema Mali silama diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyid Cherif Ousmane Madani Aidara ye sira ɲini korogokaw bolo ni ka bundiyali sira ta bunjalikaw sigin bɛ ka makɔnɔ wajuli belebele kan ka ɲɛnamaya a fɛ ye ka bɔ korogo fɔ bunjali duguw minnu bɛ furanjɛrɔ sirifikɛ jɔra nin mɛrɔ ka sanga ni kanubaw ka laɲini ye k'a daminɛ tanga 2 silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru n'u kanubaw sɛbɛkɔrɔ bɔra k'u ka nisɔndiya jira sirifikɛ la k'a dan ka tɛmɛ u ka dugu fɛ ni k'a ka dugawu ɲini tanga 2 kɔfɛ bani na taamaɲɔgɔnw y'u kunda tarato kan yen fana kanubaw bɔn bɛ fa bɛɛ lajɛlen la gidɔrɔnda fɛ k'u ka nisɔndiya ni farifoni jira sirifikɛ tɛmɛnen na u ka dugu rɔ
Banina tama nyonzor la kabo taratu ningu kunda mbiyaka mbiyakono gitoronda la silama ademeto ansaru no kanoba ubome sege chele ka ufene fe silama ademeto ansaru no kanoba ubora yimvana kukaniso dia jira ba madani ndene bashida ndara were dela kwa danga teme uka dugu fe ninga horoma nyini nangbele dugu mo fene bongu meyi katamaninga ude segu jamana ka barawle serklila ase yada Sheriff Usman Madani Haidara makono gitorondala ka dugu nyini ninga ambe dayi siempurugo ka ufene fe bani kanoba ubongu me gitorondala che ani muso demise ani makoro foka na se ponondugu mo nisodia ni farifuni be fa bela jelela mamena ni serifike na tama nyonzera bunjali dundalasa uya soro bunjali che ani muso demise ani makoro bome bebe ka serifike na tama nyon makono bunjali dundala serifike soro la ka senze fo dugu manyema fe no ye prefe nisodia ni farifuni kono. Mali islamique au Kadjakuluba, au Conseil islamique Manyama, groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama Islamia, admettons Ansarou Nyejoro, Ankramogase, Sheriff Usman Madani Aidranaka, délégation Bundiali Konnala, Nyemao, Atara Fulibla, Mabaula, Nyemao ye Ayinafe, Noye préfet, Kakase, Kaktoin, Ka, indépendance fête qui fait Kabeni, septembre, Outoukalo, Clé, et Wolonvlay, Anganyamada sur l'onfait. Bani sele bunjali dundala silama ademeto ansaru no kanoba ubwale ka sebe koro makono nisodia ni farifuni kono bunyani karama kono ko sirifeke danga na bunjali usoro la kabla anye ninga senze kado bunjali dugu kono mau nisodia le mutu manga ni mobili manga be fa bela jelela. Sirifeke senze fo baba pmanda fe no ye monsieur le préfet abisimilala baba pmanda na nofemo bela jele fe bunyani karama kono baba pmanda kele ka sirifeke bisimila aka duguro bunjali ako shibina tomomina kono Mali silama ukanyema ba abeka na bunjali ka beni kumayi kumami ni bunjali ka ukeme ka labembake ka sabu ke kodi war jamana ka yerema horonya soroli sangume onyanya ni ba utingalo tile wulo vladu o labemba be bunjali ka ubulu baba pmanda kwa ba nyine banife akake bunjali ka ukadinamba ye onyaje kene ka utikalo tile wulo vla no bibe jumamu bani ye bonya masenge baba pmanda na ka jama ye prefecture la ninga soro ka sera nyini akumeba ubla me anye utemena ni sirifike na tama nyonye kiunja manve
i n'a fɔ Cogona ani Aidara olu ye kinw ye Bunjali nisɔndiya ni farifoni bɛ fa bɛɛ lajɛlen la. U b'u kunda n'a ye yɔrɔ jumɛn kan sa? Yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen min labɛn bɛ k'o kɛ bisimila yɔrɔ ye. Tuma min na ni sirifikɛ donna bisimilali kɛnɛ kɔnɔ, a y'a sɔrɔ Bunjali cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔ bɔn bɛ. Diinɛ ɲɛmaa ni laadala ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ko sirifikɛ ma k'a dankan na. Bunjali a laadala ɲɛmaaw u ko bani mɔ k'a dankan na. U ma da o ma ladiyalilanw bɛ u bolo sirifikɛ ye. N'a ma ɲɛ ko Bunjali fɛnɛ sɛnɛfɔ dugu don u ye laadala fini tɛngu bani n'a ka ladiya n'o ye ani laadala samara sɛnɛkɛ daba kelen ani ku n'o y'an ka kudunda ye. Ni ka sɔrɔ ka tɔgɔ dɔ da bani na bonya kɔnɔ tɔgɔ kɔrɔma don sɛnɛfɔkan la. U ko bani ma Bunjali kɔnɔ k'a tɔgɔ de ye Kparacogo n'o kɔrɔ ye sɛnɛfɔkan na ko muɲunen sabalilen. O bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ sa Bunjali mɛri ka nɔnabila Bakari Bamba ye kuma ta k'a jira sirifikɛ la k'a dankan na. Côte d'Ivoire silamaya ɲɛmaayaso Kozimu nɔnabila min bɛ Bunjali o nɔnabila Imam Abu Kone fɛnɛ ko sirifikɛ ma k'a dankan na. Ka taa se Sheikh Mahi Haidara mɔ Bunjali kɔnɔ nin bɛ ko sirifikɛ ma k'a dankan na. U bɛɛ y'u ka kanu jira Ba Madani den ni Bashir Andrawere den la a Seyada Sherif Usman Madani Haidara k'a fɔ maa min don kodɔnna don maa muɲunen don sabali jɔn don a furadama de bɛ ka ɲini ka maaw fara ɲɔgɔn kan. Bani ka Bunjali don na jɔ hakiliw fɛ Bunjali kɔnɔ k'a sabu kɛ nisɔndiya ni bonya ni karama min kun bɛ a ko dafɛ k'a daminɛ Bunjali donda la fɔ bisimilali kɛnɛ. Bisimilali kɛnɛ belebele mun sigira Mali silamɛw ka jɛkuluba au Conseil islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye Bunjali kaw fɛ ni ani a ka délégation a sen fɛ kuma dira maaba caman ma dugutigilakaw kuma caman kɛra a kɛnɛ kan an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Duguma ɲɛma minnu ye ɲɔgɔn falen kuma na u bɛɛ lajɛlen y'a jira Bani na k'a dankan na Bunjali ni ka dugawu ɲini a fɛ. Cɛkɔrɔbaw ye kuma don ne da ko n ka bonya lase Haidara ka nali bonya ka foli di silamɛw ma. Lon bɛ tɛ kuma lon ye mais bi an bɛna dɔɔni fɔ Haidara ka ɲumanya la ani min sigini bɛ Bunjali kɔnɔ ya olu ka ɲumanya la. Yaku Sise ye silama bɛrɛbɛrɛ le ye. Mɔgɔ kan ka diɲɛ kɛ ni Yaku Sise ye. Ansar de mi be Bunjali ya ni ka Ansar be tagala bi Bunjali kɔnɔ foli kan ka di Yaku Sise ma. Yaku Sise silamale Haidara ye a bila bagara min na a bɛ k'a baara kɛ yan a bɛ bagara min na yan fo k'a fɔ Haidara ɲɛna ni bali ye silamaden sɔrɔ yan Yaku bolonɔ bɛ ye yatimɛdenw Yaku bɛ hinɛ o la Yaku ɲɔgɔn ka dɔgɔ dɛ Ansardenw foli kan ka di Yaku ma Yaku Sise a bɛ ka silamɛya jɛmɛ cogo min na Bunjali dugukolo kan a bɛ ka bonya min kɛ Bunjali dugukolo ye a bɛ ka bonya min kɛ silamɛw ye mɔgɔ kan ka Yaku tando an bɛ Bouakar fo Bouakar min bɛ yan Bouakar Konate Bouakar Konate jɛɲɔgɔn de Ansardenw ko k'i fo Yaku Sise ko k'i ni tagama Haidara foli le k'a las'i ma i belebele Haidara i ye silamɛya kɔrɔta i ye silamɛya bɔ dibi la i ye silamɛya bɔ baji la Ala ka si d'i ma Ala ka kɛnɛya d'i ma Ala k'i sutara Ala ka an'an sutara Ala ka si d'a ma Ala ka kɛnɛya d'a ma hakɛto bɛ nin na salam. Ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ yan Bunjali Kozimu ɲɛmɔgɔ bɛɛ bɛ yan donc min fɔla ka foli di Serifu cɛ ma a n'a nɔfɛmɔgɔw mun kosɔn voyage nin lɔgɔlara an ye a bɛ lɔgɔkun 2 bɔ bi mais Ala kitila bila a sera ka kɛ depuis kunun sɔgɔma n b'a lawulila kama n bɛ tɛmɛ yɔrɔ nin na yan depuis kunun sɔgɔma organisateurs u b'u yɛrɛ la depuis kunun sɔgɔma ka kunun tere ban la hali kunun fitirida ɲɔgɔnma si fɛ n tɛmɛna yan
lakɔrɔsili bolo ma u b'u sɛbɛ de la dɛ foroba ko tɛ ɲa ni dɔw ma kɛ i fanga la n'a ɲana tuma min na a bɛ sɔrɔ ka k'an biyɛta ye an tɔ bɛ de sɔrɔ ka bɔ sisan donc o foli bɛ Ansɔrudini Bunjalikaw ye ka bɔ Kozimu yɔrɔ bon an b'a fɛ ka min fɔ Serifu ye a fɔ Kozimu ɲɛmɔgɔ ko k'a bisimila a bɔra ka so a b'a ka so an bɛ ni ɲɔgɔn ye su an bɛ ni ɲɔgɔn ye tile fɛ hali n'an yɛrɛ kun tɛ kɛnɛ nin kan yan an dusukun bɛ yan. Ni min ye anw ye Mali la ni aw b'a dɔn aw tɛna sɔn a ka bɔ yan nɔ bari nin ka kuma ka kelen a n'a ka wuli ka jɔ kelen o de bɛ anw fɛ Mali la o basigi n'o hakilisigi o de bɛ anw fɛ Mali la bi wallahi ni ale kun tɛ an b'a fɔ sisan b'a sɔrɔ Mali kun kɛmɛ ka fɛn wɛrɛ filɛ min tɛ Mali ko ye mais ale ka bonya a n'a ka kumakan o labatoli kosɔn wallahi an b'a dɔn Mali bɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ bi anw bɛ min fɔ bi cɛkɔrɔba min n'o bɛ an bolo bi an bɛ Ala deli si ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a bɛɛ lajɛlen ma Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ni an ko an bɛ kuma ka yan mɔgɔw bɛna fɔ ko an b'a fɛ ka fɛn wɛrɛ de fɔ nka o tɛ dɛ min ye o y'o ye o cɛw bɔra yan nɔ o kumana yan nin kɛmɛ ka min ye Mali kɔnɔ bi Mali dama tɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi e furumuso k'a sigi ka a sozoro ka ji d'i ma walima ka dumuni d'i ma k'i bonya ni ko wɛrɛ ye ne hakili la bi n'a bɛ tɔn kɔnɔ a bɛ tɔn jumɛn kɔnɔ ka tɛmɛ nin tɔn in kan de silamɛ bi a ka faamuya hakili la basigi ka don silamɛ la silamɛw ka ɲɔgɔn minɛ bi a bɛ anw kɔni fɛ yen Mali la maa dɔ de bɛ se ka ban ma ɲɔgɔn dɛ a bɛ anw fɛ yen Mali la wa o sababu tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ o sababu ɲuman de filɛ nin ye anw bɛɛ lajɛlen kɔrɔ bi Bunjali kɔnɔ yan nɔ Bunjalikaw ni aw ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara sɔrɔ bi a k'a dɔn k'a fɔ a ye fɛn belebeleba de sɔrɔ aw fɛ yan nɔ bi bani bisimilali kɛnɛ a kunjɛra ni sirifike ka duwawu sanumanw ye ni nka an bɛɛ da ɲɔgɔn ye yanni alamisadonya tile binnen ka don surɔ waajuliba cɛ hali bi an bɛ to Bunjali bisimilali kɛnɛ kan maaba caman tun bɛ yen an ka ɲininikɛla minnu tun bɛ a kɛnɛ kan olu ye kuma galamani tɛnku maaba ninnu dɔ la an ka ɲɛmaadɔw fɛ Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ Ala fɔlɔ tanu ni ka barikada ka walimadɔn Ala min sɔnna ka an ka Seku Bala Sama bi Bunjali kɔnɔ yan nisɔndiya o de bɛ an na Bunjali kɔnɔ yan bi ani Bunjali dafɛdugu bɛɛ Bunjali dafɛdugu tɛ yen min mɔgɔ tɛ yan ni waati in na bɛɛ nana ka na kɔnɔ nisɔndiyali farifɛn na an balimakɛ ma cɛ Ture an bɛɛ bɛ kɛnɛ kan inshallah vraiment Bunjali denmisɛnninw bɔla o ye bɔko dan ye an bɛɛ bɔla ka na Seku kunbɛn nisɔndiyalen don kosɛbɛ ni karamɔgɔ ka jɛ inshallah ni karamɔgɔ ka jɛ karamɔgɔ a ɲini an fɛ kabini san joli a bɛ san 30 ni kɔ an bɛ fɛ karamɔgɔ ka siɲɛ an fɛ a ma deli ka kɛ ni bi tɛ donc nisɔndiya min b'a la dan foyi t'a la ko Ala y'a latigɛ su kelen tɛ fo su fila a bɛ n'o k'an fɛ yan c'est à dire dan t'an ka nisɔndiya la alhamdulillah bi kɔni nisɔndiya min b'an na bi dan tɛ nisɔndiya la ni y'a san joli an b'a la ka ɲaɲɛnama ɲɛ sɔrɔ non bi kɔni alhamdulillah karamɔgɔ don an fɛ yan bi nisɔndiya min b'an na bi dan tɛ nisɔndiya la an bɛ karamɔgɔ n'a ka denbaya fo a waliɲuman dɔn u nana an fɛ hɛrɛ la Ala k'u ɲuman sigi hɛrɛ la k'o ɲuman sigi ka denbaya la nisɔndiya min b'an na a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na an b'a fɔ k'a dan se a ɲuman na Ala k'a ɲuman se an bɛ bani fo sijan kɛnɛya laban ko ɲuman Ala k'o d'a ma an b'an ka secrétaire n'a ka organisation bɛɛ lajɛlen fo ka bani bɔnnaw bɛɛ lajɛlen fo ni kira ka foli ye a kɛnɛ in kan Mali Islamien ka jɛkuluba Conseil islamique Maniema groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema halisa me ademe to Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara laseli minnu kɛ an ka ɲɛmaadɔw fɛ السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين آمين
Assalamu alaikum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ajra. Ambi alafu. Aha. Ka ala barkada. Tiens. Ka sallallahu kiraba ka sallallahu alaihi wasallam. Salim. Shukura almami bamulo kuma tse ka janya ambaw fo. Aha. Ka wole ɲuman dɔn. Tiens. Ka jamanatigiw fo. Aha. Ka an balima sinafɔw fo. Tiens. N yɛrɛ kɛra sinafɔ ye. Siga t'o la, Aïdara. An bɛ ala fo ka ala barikada. Aha. Ka an ka kɔmandan fo. Aha, a y'i laminɛ. Ka wale ɲuman dɔn. Tiens. Fɔlɔ na n'an ye ale de fɛ yen. Tiens. A y'an bonya. Tiens. A sara bɛ ala bolo. Allahu akbar, a b'a tigi bolo. Ka tila k'an invité. Aha. A sara bɛ ala bolo. Allahu akbar. O kɔfɛ an nana an ka jamanatigiw n'an ka dugutigiw sɔrɔ yan. Aha. An b'u fo. Tiens. I laminɛ. Ka n'an ka imamu sɔrɔ yan. Bamako Zim ɲɛmɔgɔw sɔrɔ yan. Aha. Ala ni ce. Allahu akbar. An bɛ Bunjali yan. Aha, o don. Bunjali waati janyana n'o tɛ an n'a a kalanden caman ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ Segu sa Abdul Umar Ture fɛ. Aha, siga. A dɔw bɛ yan dɛ. Tiens. Aha. Ayiwa. Ayiwa. Umaru Sangare ni Kamate ninnu. Aha. Ayiwa. Mustafa Dumbuya Sohe. Allahu akbar. Alors, yangaw anu bi ɲɔgɔn dɔn a kuma ka jan. Tiens, siga t'a la. Mais min ye kabakoya sa. Naam. Kabako ko yɛrɛ tɛ bilen. Aha. Ko Zim ɲɛmɔgɔ ani imam. Kelen ye Kulubali ye. Naam. Kelen ye Kɔnɛ ye. Aha, siga. Olu de ye Bunjali diinɛ ɲɛmɔgɔ ye. Tiens, Allahu akbar. Allahu akbar. Aïdara. Allahu akbar. Mais a ka kan sa o. Tiens, siga t'a la. A ka kan parce que Seydina Ali y'o de fɔ a ka Nahjul Balaga la. Naam. Ko n'i ye daga sigi ko n'a y'a to ji ka wuli. N'aw sɔnna ji kɔni ka wuli. Ko dugumana bɛ kɛ sanfɛla ye. O bɛ ko ye. Allahu akbar. Aïdara. Siga. Sisan k'an ka nungulokan sɔrɔ kɔmɔtu de la. Subhanallah. La ilaha illallah. Mais bi an karamɔgɔ ye kuranɛ kalan sisan. Tiens. K'an bɛ bilasira k'an waju. Allahu akbar. Sabaw nalila Madinɛkaw ye min k'u ye an karamɔgɔ y'a bɛɛ fɔ sisan. Tiens, siga t'a la. An nisɔndiyara kojugu Ala k'u sara. Ami, ami. An bɛ dugawu kɛ imam Ala k'a mɛn an ɲɛfɛ. Ami, ami. Ko Zim ɲɛmɔgɔ Ala k'u mɛn an ɲɛfɛ. Ami, ami. Ala ka u bɛn. Ami. Ala ka u bɛn. Ami, ami. Parce que diinɛ in ni silamɛw ye ɲɔgɔn faamu dɔrɔn silamɛya ka di kojugu. Allahu akbar. Silamɛ ye diinɛ dumanba de ye a ma dɔn de. Siga ma dɔn. Parce que an sinna ka min ta a la dɔrɔn o kɛra seli in de ye. Allahu akbar b'an bolo. Mais silamɛya nana min kama n'a si dɔnna bilahi bɛɛ bɛ kɛ silamɛ ye. Allahu akbar Aïdara. A ka di o ma o. Tiɲɛ siga t'a la. Mana an ka imamu b'an bolo an tɛna se ka taa yɔrɔ jan. Ansaru a sara bɛ Ala bolo. A b'a tigi bolo. An sera Côte d'Ivoire yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ na. Aw de tanuna. Siga t'a la o kɛra. K'a ka baara ɲumanw fɔ an karamɔgɔw fɛ an karamɔgɔw fɛ. Allahu akbar o kɛra. N'i y'o ko kangoman tɛ nɔrɔ dɔnkili la Guaza dɛ. Ayi o tɛ kɛ. Ansaru a sara bɛ Ala de bolo. Allahu akbar a b'a tigi bolo. Ala k'a n'aw dɛmɛ. Ami ami. Ala k'a n'aw dɛmɛ. Ami ami. Ansaru ya diinɛ tɛ taabolo tɛ. Ayi o tɛ. La Ala kira nana ni min ye ko an k'an jogo dilan. O jɛkulu de don. Allahu akbar o don. Mɔgɔ bɛ fili. Tiɲɛ. Nka n'i donna na o de don. Tiɲɛ siga t'a la. Ala k'an dɛmɛ. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ kɛ k'a ɲɛsin an ka technicien ma o fana de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ aw ka lajɛliw la a k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.